Bon bagi yɛrɛ kɔni a kɔni kɛra bɛɛ ta y'i ta ye wa i bɛ min dɔn i b'o de sɛbɛn i ka feuille kan ka bɔ bon mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ se ka k'i ta ye donc an ye min kɛ an bɛ min dɔn an y'o de kɛ ka bɔ ne yɛrɛ kɔni bolo a fisayara parce que n'i ye leçon ta ani ka exercice kɛ bɔ a fisayara pas mal non fiti kɔni ma kɛ ɲina parce que Mali kow fana falenna donc fit tɛ se ka kɛ quoi donc an jigi tɛ fit kan yɛrɛ wa an jigi tɛ jinɛ ni fɛn ninnu kan quoi bon grève ma kɛ foyi bon kalan tagabolo ka ɲi tantɔ quoi a ka ɲi nɔ tantɔ il faut an ka k'an yɛrɛ ye wa an ka k'an yɛrɛ dans la vie. Bon ne ka se yɛrɛ kun ye révision dɔrɔn ye se ka révision ye fɛn bon n bɛ se k'a fɔ sujet jara ni kun ye leçon ta ni ye leçon ta sujet jara mais centre de kun jalen don trop centre kun jalen don yɛrɛ président dun filɛ nin ye hali sen man ka t'u la u bɛ na an ka ci ko jinɛ non jinɛ ma ɲi jinɛ kun tɛ se ka bɔ yɛrɛ de foyi tɛ se ka bɔ n ka cɛ i ye mun ta i bɛ t'o de sɛbɛn non fiti ma kɛ ɲinɛ sujet kɔni jara sujet jara vraiment changement bɛ ka don fɛn na bon ça va quoi content don yɛrɛ de parce que sujet nana en plus fɛnɛ a bɔra an ka tataw kan yɛrɛ de bon centre kun jalen don mais sujet minnu kɔni nana c'était bien quoi ni kun ye leçon ta dɔrɔn i ma a bɛɛ kun ka ɲi mais mati dɔrɔn de an exercice kɛ minnu kan quand même olu si ma na u nana ni méthode wɛrɛ de an ma minnu kɛ classe kɔnɔ quoi o dɔrɔn de kɛra difficulté ye